Bon, nin ye kuma min fɔ ko ni sunkalo sera ka caya, tiyatiribɔlaw, u bɛ tiyatiriw bɔ sunkalo kow kan, u bɛ saliw ni fɛnw kan, k'o bɛ cogo di? Tiyatiribɔ min yɛrɛ filɛ nin ye fɔlɔ, haramu don fɔlɔ. Temusiliyati, haramu de don. Ciden ko wailu lillezi yuhaddisul qawm yuhaddisul qawm fayakjib liyudhaka bihi alqawm, wailu lahu, wailu lahu. Ciden ko janga kata ni halaki bɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ min bɛ kuma ka baro kɛ ka nkalon tigɛ pour ka mɔgɔw layɛlɛ. Ciden ko halaki b'i ye, halaki b'i ye, halaki b'i ye. Tiyatiri bɔ ye haramu de ye fɔlɔ. Dɔnnikɛbaaw ka kuma sahalen na, kuma mana tiyatiri bɔ min bɛ diina ko kan, ka tulonkɛ kɛ ni Ala ka diina ye, ka tiyatiri bɔ Ala ka diina ka jɔnsen dɔ kan, ou bien Ala ka diina ka taamasiyɛn dɔ kan, ou bien Ala bato dɔ, k'o kɛ tiyatiri ye, ka tiyatiri bɔ kan, o ye haramu de. O ye de ka tulonkɛ kɛ ni Ala ka diina ye, o ye de ka tulonkɛ kɛ ni Ala ka diina ye. Ala fana ko Kuranɛ kɔnɔ: kul abillahi wa rasulihi wa ayatihi kuntum tastahzi'una la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Ala ko Kuranɛ kɔnɔ, a ko Ala kul abillahi wa ayati wa rasulihi, Ala ani Ala ka ayaw ani Ala ka cidenw, aw bɛ tulonkɛ kɛ ni olu de ye, aw bɛ tulonkɛ kɛ ni olu de ye. A kana ujura si fɔ, aw kafiriyara de dɔrɔn a ka limaniya kɔfɛ. Donc ka tiyatiri bɔ ni Ala ka diina ka ko ye, ou bien bato ka ko dɔ, o ye haramu de ye. N'i y'a dabɔ a kama de k'i ka tiyatiri bɔ kuburu ka kɛ tulonkɛ de ye ka taa diina yɛrɛ ma, nin bi kafiriya yɛrɛ de, k'i ka silamɛya tiɲɛ fo k'i lalabɔ silamɛya kɔnɔ. Ayiwa, mɔgɔ mɔgɔ fana bɛ nin tiyatiri sugu, n'i b'a kasɛti lajɛ, i bɛ yɛlɛ, i b'a sabati, a kɛbaga bɛ junubu junubu sɔrɔ ɲɔgɔnna bi ye. Min ye tiyatiri in kɛ, a bɛ junubu junubu sɔrɔ. Min b'a lajɛ ka jɛ n'a ye, ka nisɔndiya k'a lajɛ, a bɛɛ kelen ye junubu kelen. Donc hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsi ninnu ma. Ah, wa alaikum salam.